an filɛ Mali fila naani bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ kurukara o kɔnɔna la min ye kunnafoni o de lakali waati sele filɛ nin nka ka jira u la k'a fɔ bi ye kɛrɛnkɛrɛnnen Joliba TV News la yan nɔ sabu min y'an ka kunnafonidilaw ye an wulilen don k'an jɔ bi ye novembre kalo tile 10 san 2001 san kelen o bɛ bɛn an ka jamana kuntigi Amadu Tumani Ture ale ma an ka jamana kɔnɔna la yan o de la min kɛrɛnkɛrɛnnenw ye dalen don an ka jabarani soba kan o de la an ye wele bila min ye kunnafonidilaw ma walasa u kana an ka baro kɛ Amadu Tumani Ture ale ye jɔn ye a ye mun kɛ Mali la a ye jɔyɔrɔ jumɛn kɛ Amadu Tumani Ture ye tiɲɛ jumɛn to malidenw ye ka sɔrɔ ka taa min ye an bɛna kuma ni kuma damadɔ ninnu kan ani kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o la kunnafonidi gafew kɔni an da tɛna don olu la bi nka an ka maa welelenw u fana ye kunnafonidilaw ye u bɛna hakilila falifali caman kɛ Amadu Tumani Ture ni bɛɛ ko a ma ko ATT ale fatule san kelen sabu min ye salongo novembre kalo tile 10 Amadu Tumani kibara bɔra ka bi k'a fɔ ko ale fatura an b'o la bi a ka kan tasibila ta ka a ma min ye TV News an kɔni wulilen don ka an o baara bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔnɔna la ye maa o b'an bolo kɔrɔ bi kunnafonidilaw ye Ami Baba Sise ale ye Radio Sahel ani Mali o ye Ami Baba Sise e ni ɲankuma. Jallo ini sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la. N bɛ Ala tanu. Bon o ye Edeno ye. N b'i fo ani minnu bɛ k'an lajɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bokum. D'accord. An bɛna kuma mun fɔ Ala ka kɛ yɛrɛ. Amina. Merci. Maa welelen filanan o ye Bokum ye kunnafonidila ye i nana a diyara n ye. Merci beaucoup. Jara fana. An b'i fo k'i wale Ala kulo Amadu Tumani Ture ale fatule sa o de ye bi ye min y'an ka maa welelenw ye Ami Baba Sise Amadu Tumani Ture e y'a dɔn cogo di i bɛ mun fɔ an ɲɛna taara maliden ko jamanakuntigi min fatule filɛ nin ye san kelen an b'o de la bi ko tiɲɛ yɛrɛ la maaba o taar'i da. An ka tasibila kɛ fɔlɔ k'a fɔ ATT taara. Ani maliyɛnw caman ani mɔgɔ caman taar'u da Ala k'u dayɔrɔ suma k'a fɔ bon ne n'a ATT ma gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ an ma deli ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ d'ailleurs parce que an bɛ ko kalama kosɛbɛ kuma min sɔrɔ bon ale bɛ fanga la an tun ma dɔn nin baara yɛrɛ la parce que nous on a commencé ce travail ATT yɛrɛ binnen kɔfɛ vers l'année 2012 k'a fɔ dɔrɔn bon maaba de don c'est vrai que mɔgɔ i tɛ se ka to fanga la k'a fɔ ko fili t'i sɔrɔ k'a fɔ ko fo a bɛ kɛ ɲɛ i bolo o tɛ kɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ mais quand même je pense que ATT moi ne bɛ se k'a fɔ ne kɔni fɛ ATT yɛrɛ ye min kɛ ne bɛ se k'a fɔ hali Modibo m'o kɛ en termes de réalisation baara hukumu kɔnɔ non parce que ko caman kɛra ATT yɛrɛ fɛ il regardait les Modibo n'i y'a ye Modibo yɛrɛ binna parce que fili ale fana sɔrɔ mais en termes de travail mɔgɔ caman nimisara ATT ka ko la hali mɔgɔ minnu tun bɛ ka ATT neni ka kɔrɔ fɔ bi u bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ u ma deli ka kuma min fɔ ce n'est pas que hakiliɲaw yɛlɛmana parce que n'i bɛ mɔgɔ fɛ n'a tigi ye ɲuman kɛ i b'a fɔ n'a ye juguman fana kɛ e kan ka fɔ mais à l'époque mɔgɔ caman tun tɛ ATT fɛ c'est pourquoi a ye ko caman kɛ minnu ɲɛna mais olu tun t'o fɔ c'est des révélations en quelque sorte donc n tɛna mɔgɔ tɔw fɔ mais récemment moi j'ai appris quelque chose sur ATT dɔw ko ATT ma sɔn ka ala ka sara minɛ coup d'état kelen kɔfɛ en 91 k'ale ko a mɔgɔ tɛ sara la mais an ma deli ko kuma mɛn o mun ye ATT kɛlɛ yɛrɛ de k'a fɔ ko a tɛ jamana fɛ jamana kɔrɔ pourtant u ma se k'a fɔ ou bien ma sɔn k'o jour quand j'ai appris ça ne yɛrɛ dabali banna mais quand même c'est bien il faut que ni mɔgɔ ye ko kɛ il faut changer d'avis aujourd'hui en tout cas ATT je pense que c'était à tous les niveaux bon comme on bina andado kuma na je pense que globalement c'est un président itisé ka foko amabarake Abdoul Bokum e mun don ATT la fatule ko halna sola ay malion bla nyene fina san kelen bi bon ne ka bomina ke fenge téléspectateur ma bon ne ka bamana kama gene bi jula kane fo bala sabula ay malien 2000 wala ko fe Abidjan voilà pour haketo parce que bamana kama ge jula kane banda donc ne me se ga fo ne ka Mali kele ATT sababule quand mes étudiants et Abidjan ni Burkina parce que ne 40 donc Abidjan ntara donc Burkina
mbaka dougoulé quoi parce que mba en tant qu'étudiant Afrique de l'Ouest là tout dans les années 2007-2005 nous accueilli président Balé surtout à parcours nan donna en fui kono ni professeur yere be chef d'état nous comment fola atiti yere a tout ouais abaka exempta do akela sababu ne comme c'est ATT ne ka nani follow yere Mali 2005 ne nana ben aka tissu ATT campagne fin donc PDS fin nous ne nana jaranye ne a sans sécurité tarana et campagne car comme non c'est mon président c'est le président de mon pays do akokadien do tourati donc net la kanango no ATT ko yere kadne to ne be sekana Mali donc effectivement on a 2008 ne baradamine observateur la kela sababu na directeur ni ATT kuminyo do donc akela sababu ne fana gore la koro ay ni bara kenya ta ay baro yere ka kumengole ko mopti flamine te flaka me quoi voilà ko fera tunini quoi dans fin kamake à Kerefe en tant que journaliste voilà kuma la me fana donc il sebe fana sebe aka akuma karan fana ngbe kiu mais quoi tete akara ka ko amboko aleka du mo yere mopti ko le va les gauche journaux là pardon ne sababu so ya ngore la koro plusieurs fois nyaka o miseka fo nyaka wari soro ina gerla nyaka kemenani soro ara fami kemenani voilà donc ne fana nana gauche parce que nyaka beni 2013 marché des femmes ne beto ka fo peut-être les Mali journaliste forum kati muso imbo kamburu kari kana ordinateur marché kata kulba o samara po ne kumba ku filmer quoi tete c'est mine pero fenge kabo babeba que comme c'est de l'éducation ramine vite et retour à fin faire le na muso do le kono kwa le venir au journaliste ko atete ka journaliste sama o bien ka enfin après 2 jours donc on m'a quitté ko kabika ordinateur na ka ordinateur ni ka mutra même anana ke coup de temps na dossier fait au cours du débat peut-être amena fin voilà alors ami baba c'est ami ni famia anya e Amadou Touré jamana kuntigi do mini maliden chama a fela taga segre chama yani jamana kuntigi to bo ala kana se fusama rami wali muru make Amadou Toumani Touré 100 ans ngona de ke ay jamana mara e bo 100 ans baraina kata samba flani fla fona se samba flani tan fla ga fa Amadou Toumani Touré ye bara minun ke est-ce que halsa Mali wal ma ambe anga mu fo ATT kula bi ay na sa o coup d'état Minkera 91 parce qu'antina foi mo temindo mo akila jiwulo mais pour que aussi akaseka andeme ambe gele amin konobi parce que abafoko ATT de kuma chama ATT bafoko kanga sika foke ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise et trouvons ce qui nous c'est en général ko fugar de qualité songa keleke ni kuma be fora dans ce pays là mais bi mo be ka fo kanga sika foke sur le plan politique sika foke assise mi be ka fo anga sika foke mo ba c'est gagné il faut kanga sika foke au beke le binankane il ba fo ku ka sika foke mais où te sont oda ke gele mi ansoro donc réalisation itiseka fo halisi sana itiseka tabumo ko quartier ci ko naka fo ko fendoté atete maminke ngo alil kelente parce que ni mo de barake filière barakono et itiseka kemedi mo ma ka fo atite ta barake no keme e activité tandum be mugando ma wo mani war dire ma pour ki ga baraka sele ke dron mais anya mouye après vu que barado beke awari be do barate ki atiere des travaux à Bébéno. Bref, en termes de personnalité, même si il faut atteindre leçon pour les Maliens aussi. Parce que c'est c'est une leçon qui plaît aux dirigeants même à essayer.
rebelle terroriste aye jamana fere hal wodo fo ngoma boy ite papier irana parce que comment sukudo de fo ki lakari atete gena ka bo fangala akere benya na chogomi tout le monde a vu ça mais atara aya bla yoromi a jugu era ka temoka parce que muna ami babasi manian on beni tugala anga fama amba ye ambu ami fenchama forma mais ba ko fe halibi Ibrahim Bokar Keita min na ka fanga chena bi maldendo commencera kanimisa ano atetema. Bon, tu sais, Diallo, c'est pourquoi que je parle de moi. Et puis c'est que dans mon travail de journaliste. Mais à quel gain il sait que n'est cohérent là. Mais je vais tout en tant que de façon correcte et professionnelle. Tu n'as groupe Sigi, tu n'as mon labo parce que c'est pas parce que ni Dynamo de Maboka était la carrière non. Ka gauche, on m'a dit divertissement. À carrière non benyana. Aïe au Dynamo utara beka deme. Au moins que ne bora ibeka gain. Donc pour te dire que Hani be fili, il kelen ka fili quoi. Mon bébé la fili là. Ouvert. Nema Geralade. Il était ouvert pour les gens qui le connaissent. Jawo Kunyebi. Ngo doere bora ka foko atete ka manda sabanake. Amo bora deme. O yere de mu kan lan. Mo willa utume ka minyo so atete tar daga nya fo chogomi asigra kana problème re jugu yara ali abla yoromi pour te dire tar chogomi mo mata kumbe anana tar chogomi anana chogomi tout le monde a vu ça c'est pourquoi il dit c'est une leçon pour les Maliens il y a fo chogomi farati de quoi moi j'essaie d'éviter parce que ou be tegere fo ikumbi si ni ulu de be muruta ou be beseta ka fo kubi ça c'est des choses qu'il faut éviter barake ika jigida alaka qui digida ike waleuka parce que atete fait mi asoro il voulait faire plaisir à tout le monde c'est une manière de atete on va akishi on fait de akishi parce que amana ki koni kinyi na chodo la ire ka maya bitla la segi exactement déjà le moyen que net a atete fait Dakar et bon c'était 2019 les journalistes demandent on est parti en tara visite en asoro ani lobo ko netara follow comment follow ay mon fo. Il y avait un journaliste qui a été Tamboura. Comment follow. Tamboura aussi était proche de ATT. Donc, Tamboura donc. Ngama Tamboura c'est mon ami. Effectivement, Tamboura c'est mon ami. Ngo mais Tamboura minera a fora ko kangana kuma foko c'est vrai à l'époque la maison ko kangana dado parce que qu'on a un valeur de kuma ina drone avec la ko. Oui, follow. Flana ngama président. Mais qu'est-ce que vous voulez aujourd'hui? Komi kada lebi. Allez que c'est que tamalila. Tu sais qu'il a fait combien de temps il y en a besoin? Ni moi tout le monde Ibekano n'allait pas amener à tété. Bon, bref, c'est un peu compliqué. Donc, Ibeka a tété Tarachomi. Ibeka a été Djougera Noyo. Pour te dire, on pouvait résoudre tous ces problèmes-là. Al Mounoube Fangalabi, si il regarde dans la vie de ATT, ou nous t'as raté fait, ou comment non? Mais tu sais qu'il faut que tu quoi ATT Tumogoreke. Donc, Philippe Chamambeke est barakono. C'est les mêmes Maliens, comme tu as dit, Moussa Mou, ATT Mou, Odekano Bokumakono. Il ne faut pas que les gens indexent. Il sait que moi, de mes coulous, Namanye, il est beau. Mais il faut rester honnête, surtout les politiciens à l'habit. Abdelmoun Bokoum, Amadou Toumane Tourebi, Amseka, for Malien, Amseka, Aïbara Mouke, Fenchamambe, Malien Bigamou, Nafa Bobi, Barachama, et Bolobi, Fangamoun Fouako, Ukanga, Tabou, mais Dunaita, voilà ça. Amadou Toumane Toureka, Allah de Halou Maka, mais Kassega Halsa, Dofara, Akabara, Kabarauka. Bon, on est la transition qu'on a, à côté de la transition qui est 91, il y a la transition qui est là, mais il y a élection qui est la démocratie est là, en démocratie qu'on a ça, la démocratie qu'on mon camp qui a ça, ça malien bisa kan non femme. Bon, ne bisa kan min faut il faut que malien yere ka do be min fait. Parce que moi c'est à partir de 2012 j'ai né d'abord banamani là. Ça n'a aucun nani. Malien va faut chucha. C'est comme comme nani. Ben la attitude fait après on les nanani misa ben qu'elle a espéré en 2013 y en a tité quand tité qu'elle a chef révélé. Mais le Amouna Sabala, ça va faire. Je prends un exemple. Le jour du coup d'État, non, on met bouclage là.
manka tiara en 2012 Lumina avait donc un manka mais dont à une fin on a appelé les gens de gauche à Kakulba Moro Kakuko Bekata Bekajiki Kalikel Pebetomine be Kaba Fenge. Mais après ça on a appris les échos qu'au Blaise irait à Oulé. C'est ce qu'on a appris comme vous l'avez à Kononko c'est des jeunes mais ils vont calmer quoi. Blaise Gonabe demain faut pas non ce n'est rien. Mais après qu'on en a c'est à quoi dans les Kamale Diop il préfère partir. Adjigla il est parti. Il est parti comme il dit. Parce que Adjigla moi je connais. Moi ko Adjigla pour nous faire. Ko c'est faux. Attends. Bon, on a des commentaires ici. Après le final, dans la cour d'un ambassadeur de la CEDEAO, Corofina, vers Sénif en fait, Sénif Coroné. Voilà, ATT était dans cette cour sur la soupe, mais il y a la femme. Selon les informations que nous avons reçues, dans la résidence d'un ambassadeur de la CEDEAO. Ça, bon, voilà. Bon, c'est pour te dire un peu l'image que moi je garde Nebemin Don en 2010. 51 là, Blaise Nanaya, 51 2010, président de la Kadhafi, nous avons Kadhafi là. Donc après ça, on a cherché un interview Bado Kenny Blaise pour journal parce qu'on a eu correspondant journal presse international Blaise Kumbea, donc il fallait il avait un Kunganga. Donc là, à titre qu'à Blaise, pour mener les barreaux, faut quoi? Tu sais que lui, à Blaise Iremine Foné, fier d'ATT. Koufonik Mina Bamako, avant, mais c'est Nibé Bamako, tiens. Allez, tu m'as dit, là, conduit les faits baraminiques, que lui même, ça caille, ATT Barakel allez. Blaise Iremine a formé. 12 septembre dans la cour de l'ambassade de Burkina entre interview entre la Blaise et président Balé. Konye Bamako, 91 en 2010 là, qui est Kangafo. Il va donc qu'au façon cadre, il s'est sacrifié pour sa nation, Blaise et Minfoné. Donc comment va banal? Et tout le président il est carton, voilà qui court 81 loup maintenant. Avant TT Moussa Tra ou mettons en visite là où il fait un et ATT fana comme loup presque loup à promotion. Parce que même ATT n'a courage sur le coup d'état qui a couru ATT de la Kafoko aller inspirer Thomas Sankara n'a révolution 81 fin nous ni Blaise nous. Donc c'est presque même promotion fin nous. Bon mais comment ATT canane là. ATT Ahmed Afouka ATT nana. Mais pas nos Maliens veulent faire ATT canane. Je sais pas le jour ni à don à Bena spécial Bamako. Bena. Effectivement. Histoire, bon, je vais un peu dévoiler peut-être, ils vont organiser son Kaya Fama, quoi, par secret fini. Et bien, la biennale commission, c'était au ministère de la Culture. C'était la réconciliation entre les fils du Mali. Donc, en me commission, communication, donc, commission réconciliation, il faut faire venir tous les chefs d'État. Il y a un forum qui était ministre en son temps, ministre de la Culture. Pour maintenant qu'il a été projet, il y en a mal. Donc après moi, au Tarafo, président, il y en a, IBK, il y en a, bon, à réconciliation, on aimerait la cérémonie d'ouverture biennale. Mali, président, par le bec à quelqu'un. Au forum. Maintenant, je pense que il y a au Côte d'Ivoire, à la qu'on a le Kumaka, il dit. C'est ça maintenant, démarche donna. ATT nani fena ATT kangana distat de la répa avec ta sad là avec ta cérémonie IBK kana fin neta non qui kana son ATT et sad kelena ko be woki là qui kana son ATT kata sad là donc ambo amin que son am memin kama ATT kumena keneka principe de dunia beba et ATT skimé Djonguna Sigime, IBK Sigime pour montrer que Malion Bena, président Bena Nasigi, Moussa Traoré, Alpha, ou Dobé Yafala Roma. Ça c'était biennale spécial Bamako. C'était ça, intermédiaire. Mais au-delà, pareil que IBK a son ini ATT 4 yorokene kasar ko kunya ke kum robi wekila donc tora la protocole quoi faut non ATT trasad la tuguni ay bare pour là IBK ba resi wa fait soka fenga dom après habita moptu il fait be yelema so ATT na ku yere retour c'était pour ka kana assister bien pour monter l'image
kayira malien la ko prison yere ni nyoko ke benando voilà mais amaki obula omaye atete na erjuma yana kasi sebeni koro yayi même Zouka biennale la cérémonie était obligé qu'à retarder donner parce que ça a coûté président Rebecca tu as été dans le biennale là mine fait na yafa mais on a fait conseil moro anyama quoi fait bena kana yafa c'était pas mais anana au lieu il est trop maintenant et popularité c'est pour te dire l'homme a ébala nyuma mine qui les troupes il laisse le seul président populaire actuellement Ibeka il est ma foi Ibeka yɛrɛ kuma na taa fan o fan n'a bɛ taa inauguration la yɔrɔ siraw ni fɛn caman soldat de la démocratie du progrès ça c'est k'a yira mɔgɔw la donc c'est pour te dire que sur le minnu bɛ fanga la sisan ni o ka ATT ta o ka wariko dabila ka sonyɛniw dabila parce que olu ko Ibeka même olu yɛrɛ bɛ fɛ ka juguya ni Ibeka o ka sonyɛni da o k'a kɛ ATT ta ye après hɛrɛ bɛ na o ATT ye baara fɔlɔ de kɛ transition après o taara ta ka ne ATT n'a pas cherché à devenir président donc ko ne ma ko ATT ma ɲini ka kɛ président ye quand Alpha a vu avec politicien o tɛ bɛn na Alpha a eu tout donc c'est amana ni politique to voilà parce qu'il a compris après sa saison Alpha Mutarata nous politique mignon là a eu tout donc tara tete na nous te benana c'est comme ça tete nani asimin ya ke nyanama kata mogo ni bito kama kanao atite mata wuli anana sisa naga fanga sinon ayere ma fo ko comme un indépendant na politicien gauche aga dene interview là ba aymin ke watem là donc ayira ko donc ni nyuma ke abidon na bandon mogo badon si c'est beta dona aller ba tete bougou là c'est vrai en de la inauguration de la Bougouni à Tete Bougoula avec Ibeka Katana avec un ministre Traoré Mohamed Moussa Maraka ministre d'Okumé urbaniste et habitat fin de comme ça Mohamed comme ça Traoré voilà en Siribé entre Bougouni inauguration tellement il veut faire plaisir à Ibeka qu'on désormais ça me m'a fait que désormais quand tu fais Tete Bougoula il faut Ibeka Bougoula moi il faut qu'il aille ça c'est à Bougouni. Désormais, quand tu fais Tete Bougoula, c'est pour dire qu'il y a pas don. À Sarah, à Tete Banamo, réalisation donc à Barca, moi je connais une dame, Mousso Doko, quoi, elle est la docteur, elle est docteur, quoi, il a Tete Sababoulé. Lui, c'est là qu'à 40 ans, qu'à ta doctorat là. Quoi, à Tete Sababoulé, parce qu'il y a une condition bébé, lui. Donc c'est pour dire qu'il y a d'accord ami baba sisan ya ye lakanabaliya bɛ Mali la an y'a ye kabi Amadu Tumani Ture ale ka fanga binna 2012 Mali ma se ka lafiya fiyewu est-ce que mɔgɔ bɛ se ka Amadu Ture ko wale ɲuman dɔ min ma k'a ye parce que bamananw ko ten n'i ma fɛn ɲuman dɔn ala bɛ fitiri wale sara n'a ka kɛwale est-ce que anw maliyɛnw an ma ATT ka wale ɲuman dɔ ye parce que a taara cogo min na kabi 2012 fo sisan an b'a fɔ ko maliyɛnw an b'a ye dɛ mais kabi 2012 fo ka se sisan tamasiyɛnw bɛ ka fɛn fɛn yira Mali ma se ka basigi a dun ATT a kun ye jamana in a y'a dayɛlɛ yɔrɔ caman a bɔra ka Blaise ta fɔ sisan Blaise ko ale yɛrɛ sɔnna ATT jamana kuntigi caman Kadafiw n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ kun ye danaya da ATT kan Mali yɛrɛ kun ye sira dɔ ta Amadu Tumani Ture ka waati la bi an y'a ye Mali benna kosɛbɛ kabi Amadu Tumani Ture fo ka se bi la na an y'o gɛn fo ka se bi la e bolo faama minnu b'an kunna bi Tumani Ture ka sira n'an n'a sɔrɔ m'u ta bi transition clé la faamaw kan ka mun kɛ Ami Baba Cissé Diallo ne y'o fɔ n ko les erreurs là fili minnu kɛra n'a sɔrɔ o b'o jate o fili ninnu anw tɛ segin olu kan ATT sera ka 9 mois cogo di ka baara kɛ parce que presque opposition politique tun t'a bolo 9 ans parce que parti bɛɛ de tun bɛ ATT nɔfɛ dɔ yɛrɛ bɔra k'o lagosi ko consensus mankan bɛ fan bɛɛ fɛ a ka gɛlɛn mɔgɔw ka se ka baara in kɛ donc d'abord politiquement ani bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ si tɛ yen nɔ min tɛ se k'a fɔ ko ale bɛ baara kɛ ATT parti la o ye fɔlɔ filanan ye jumɛn ye n'i y'a ta à l'époque de ATT terroriste kɛlɛ tun ma fanga sɔrɔ kosɛbɛ c'était les indépendantistes MNLA ninnu olu de tun bɛ yen nɔ o ye surtout le problème donc ale ɲɛ tun b'a la ko tun bɛ ka gɛlɛya cogo min il savait que les MNLA u tun bɛ ka kɛ dɔ de tun b'u kɔfɛ qui étaient peut-être d'autres puissances même si nous on n'a pas de preuves matérielles qu'on y a faux ko France ou demain faut Kadhafi nana bi c'est pour que ATT kun tɛ fɛ Kadhafi ka bi ATT taara Union européenne siège ba kɔnɔ il a tenu un discours pour dire au moins aux gens ni kɛlɛ min filɛ Mali kan Mali kɛlɛ tɛ se
ko be ka fara ñonga ngwa tete talen ko fede on a créé les G5 Sahel ka sora le afa mena aya fa mena depuis que mo te ko fo mo be ka fo ko fugari kiti fe ka keleke ne o do fo mais abe tambolo bi anga keleke est-ce qu'on peut keleke aujourd'hui en teka keleke foi là depuis autant de Ibeka a foro ko accord sora là mais imagine mo be Blaise to ko fo mais quand Blaise était là il n'y avait pas ce problème. Là, il n'y avait pas ce problème. Donc, à Tété, c'était la même chose. Gela de Toumbe, il y a un Tchogomi. À Tété, il y a moyen de créer à ces gens-là. Parce que Outara Niger, au moins, sont au cadeau. Où il y a mal fait là. Mais ici, Outara, au moins, sont. Parce qu'eux-mêmes, ils ont compris que à Tété, l'armée n'était pas aussi au point. Nous, de Fongo, Yamana Tchaman, fait tout bolo, armée tout bolo. Par exemple, je pense les Cap vers Bentarum. Il y a des pays qui n'ont pas d'armée. Mais non, d'autres beaucoup de sécurité assurée. Donc, même si on a armé aujourd'hui, on a tout, mais est-ce qu'avec un kissi? Parce que. Fin de combat, on fait. Oui, mais quel est le il y a un système, c'est pourquoi les gens, nous, de Fongo, même si c'est Modibo Keïta, parce que Nico Modibo Keïta, Malien, Tchaman Besso, la majorité des Maliens sont d'accord avec Modibo Keïta. Hani Modibo Keïta de Fangalabi. La façon dont il gère là, il est obligé de changer, ce n'est pas les mêmes menaces, ce n'est pas la même population, ce n'est pas les mêmes réalités. Le monde évolue. Donc, ni qu'elle changera, donc, il faut changer quoi. Ça, c'est normal. C'est pourquoi, à Tété, à l'époque, moi, en tant qu'expert. Parce que nous, à sécurité, à l'époque, sécurité, président Bolo, non. Moi, je ne suis pas un expert militaire, mais tu vas trouver des gens ils sont des experts. C'est pourquoi ce n'est pas tout le monde qui doit intervenir. Quand tu sors, l'opinion que tu vois là, mais donc, ni maçon, ni Odofongo, parce qu'on pensait qu'il va amener la paix. Il va réconcilier les gens. On pensait qu'il y a un honneur dit au Mali. Nous au moins qu'elle ne boit qu'à guerre. Surtout des hauts responsables religieux. Parce que, même si je suis là, pourquoi? Parce que au lieu de Djamatigoué, ne sais que tout parce que je me dis, bon, il sait que Fendo Miri n'était mis quoi. Mais il fait là une fois. Il file là 2 fois, mais est-ce qu'il n'est qu'à tout? Donc il y a eu des erreurs comme ça. Sous ATT, Fila. Sous Ibeka, Fila. Aujourd'hui, ils sont en train d'aller dans le même sens. Je pense qu'Aouda Kangake, moi, Blasera. Attention, avec Minka, Atekete. Avec Minka, Atekete. Parce que Dieu, c'est pourquoi les dirigeants ne laissent pas la rive vous gouverner. C'est que Fendo faut, mais Aouda Kangafo, Ninde Bisseke, Ninde Kanga. Il ne faut pas faire ce que l'opinion dit. Non, c'est les mêmes gens qui vont s'opiner pour la Gabon. Parce qu'il y a une fois, il y a Ibrahim Bokar qui est à Tala. Jamal Gako, Kanta, ou Jamal Kelly de Tlaka, a fait Ibeka Antifé. Bon, est-ce que transition bilama à tous sera quel cas? Parce que Malien, Tchaman de baby, il m'a la transition en bas au fait. Alors que ATT comme Misali, toujours à Minanode, Moro Koube ATT fait, mais à Clara comme Moro Lamedi. Il fait comment son. Non, au Djougou, donc ATT ambassadé à Forêt Nord. ATT ambassadé à Boraka Fotoum, ATT Boboyan Domé à Kelen. C'est pourquoi il y a Maliko et Rede, à bout de ce qu'on a. Mais d'autres n'a pas fait un Rede. Nous, d'autres ni un fait faux. Il a baraté à vraiment à mais à te quitter, Dieu be choumi à te quitter. Ni a depuis à l'époque à te Boraka Foko, il faut qu'on fasse un Mauritanie, Algérie, au-delà d'un demi du là. Mais ce tout le monde veut venir, on veut aider le Mali parce que le Mali a un problème avec d'autres. À te de Fongo, pas en réalité. Il n'y a pas un qui peut sauver le Mali. Ou au film dirigeant, c'est pourquoi tu as vu, apparemment, moi je suis content parce que un peu compris. Parce que nous, Dieu merci. Mais il faut moi, on est tchèque. Quand faut que France gagne, c'est facile dialogue. C'est facile. À tête boire kata faudron ne maso où a gain. La France est impliquée dans ce qui s'est passé à tête tout le monde. Au donando. Maintenant, on est Fongo si c'est les langue c'est à la minute. Non, donc il ne faut pas qu'il y ait trop de manipulation. Parce que manipulation de BNO, les gens sont en train d'être manipulés d'autres fins femmes. Il y a une femme, ça va se retourner contre toi. Si moi, mon temps a te dit des choses qui ne sont pas vraies là, tu es là, galère.
galera, tu vas te retrouver en face de moi. Ne voilà qu'à bon Diallo dans une semaine, dans un mois, Benike. Ne badon, ne tsekake, mais peut-être que je le dis, ça y est quoi. Mais mais on est dans un groupe. Si tu fautes là, tu dois te sanctionner. C'est comme si ça n'est que ta tribunal là, je dis bon voilà, n'était mal bien tourné. Pour que n'ait que non, il faut accepter d'être sanctionné. C'est normal. Maintenant, si tu fais que sanctionner, au fembe là, et puis c'est que juge de et puis c'est que magistrat de ça c'est le social. Même autant de ATT, on a vu, on dit qu'ATT fait trop de social. Il ne faut pas faire honte à des chefs de famille. Mais au Béco de Québec, moi, il faut les juger. Parce que d'autres il y avait tout ça, oui, journalistes ou gauchis. Mais moi, j'aime tous ces acteurs politiques, ces moi, il y a quelqu'un pour que c'est pourquoi c'est des gens, Hannibal fait Fouba. La transition au dernier avec Masako. Masako, comment on peut gérer une transition là? Fait faux. Autant la meilleure. Quand sur le choc, il lui a dit ce qu'il faut faire. Ni lui faire gagner le KTT, à Benyo. Assimi est parti voir ATT à l'époque. Il y en a qu'un Fatou. Donc, dans son interview, il y a Fatou. Il a fait de faux. Vraiment malien, vraiment fait comme ça. La commission Kari, d'abord Diawara, à Béano. Au lieu d'aller faire des assises, la commission est là, presque à Bébakono. Mais que politique. Moi je le dis, si on bon ATT c'était beaucoup plus du concret parce qu'on disait même que politique montait. C'est comme Assimi sur aujourd'hui les forages là, avec le forage ok, ça c'est du concret. Mais il y a des choses politiquement à tadon, on est en train de le mettre dans beaucoup de. Et là, les gens qui disent qu'ils soutiennent, les gens commencent à se constituer les mêmes gens du M5. Et ça, c'est pas bon pour la transition. Il commence à changer d'avis parce que vous allez trouver encore les gens devant vous. Transition. Allez, en flébao, Hakiladji, Kafo, do amiga tasibla mike ganyesha amadu tumantu ay wala minke atete konka nyinama aya beke ayina anga be malion aybe ante kele don akana keleke mais ay ango ko fanga keleke abese ya fosi sa ambe kele de kono hali sa sede ka nyesoro san shegi abini gana se santama amadu tumantu reka ni baraminu na temena bi transition mo est-ce que siga forme abese ko al sa nganga nyini ka mo nyini ka fanyo ani sede o be gele la communauté internationale union africaine bref be malini be de bika nyamru bo nyona bi ebolo atete ka tien min turani est-ce que amseka ta o sirafewa atete si c'est afo chumna kokoro min be zumana sako min ba alhamdulillah lu be bi ka gerewula wala sa malide yera dama parce que a fote de ko an ka benkula ka soro mo wore dama do ala si c'est problème que la be comme fendo bebe fe kitanyini mo cité mo lame ils ont soutenu be kala espérer dans les situations que là ça n'a été katana asira na gomina mo dama kumbe na gorlo ko lube karsa wula ina ankabe mais si c'est e ka yirane là ou une personne moratoire na gura mesekata le problème c'est ça on prend un exemple de ta Sénégal na gwana bebalo en méta sharing de tout bas fait avec policier bo ay sabari un islamay un karamoy ay daya obesi gubita Burkina on a vu transition là quand ça a chauffé là obemata mouro n'a pas fait personne moratoire ayira Mali abi amese kata Dion fait oui comment vous dire Abdul Mali non prends un exemple amese kata Dion fait ko Dieu me seka fo karsana mais fa attends ben quelque part position tara mais autant la tête aller matale dona bella abila mais aba yere kenalo mai ibita fo aba me min kanga tabake ale dona bella et ama mo la kali
abeta do abe bella mais iki min faina e ina asera ka be fra nyoko ka parce que atiti tana iba fo ko ma yega de atiti ako fili dabo de ni Modibo de Amadou Diko de mais atiti kala sabe ko fra nyoko ka so ko tinyo ko kan fo côté fili dabo Amadou Luka côté kumbe Modibo ka tana kumbe Musa Traoré ka ko de mais atiti sababu de do nyoko la fo e kele ka teme matini nana asera ka de fra de kala terier vous pouvez faire là. C'est cet héritage-là. C'était héritage qui a presque 10 ans. Matara, c'est. Voilà, bien fini. Voilà, maintenant, je là. Galère. Parce que nous avons la main, ben à table, ben faut qu'il t'aille. Mais nous pouvons y aller banal. Nga ou manga ke. Parce que Jamana si c'est moi j'ai une femme. Il veut manga que vous voulez poser dans son et puis so dojo et ka dio ka karanso garantie abana malu kwantara c'est ça emballé là parce que même atité à ma fo connaît des fonctions c'est vrai parce que donc il reconnaît ma dintia do ben directeur belko tambura quelqu'un Ismaël je crois c'est Ismaël Touré quelqu'un dintia do avait bewa lumio ben bene quelque chose mais ko une fois à Oula ko ay berge du fleuve nous badana ko projet de valer faut ko plan ka fin il sait pas c'est quel ministre atara quoi qu'on est fait mais ni a fond fakene atena so donc engagé fini trike chinois be mais c'est ka ndem am fin que donc pourtant atete ko paraît qu'il a une institution de la ministre mabe qu'on te fait ne de un kata faut ko be fin que mais quand information tara était bolaka quoi dinke be faire un projet de quel ministre de le même atete ko ka labo il a négocié un concours d'hockey à Blakata BOAD là. Parce que à ma soeur, il faut il faut que Djogo Nyanama Kaboy ka côté là. Mais si c'est pas bon, on va faire ma pour aller à faire là. Mais donc, on a vu aux familles belles donna. Mais à ma ban, à tité ma ban, sauf ma boula. Somin ira à Boakawari là, Kabajo. Avec l'aide de ses amis et à tirer chinois. Au marché Bochabolo Fasota là. Pourtant, il y a un cadeau avec internet coucou à ma bonne façon qu'est-ce là. Somme mais de la base qu'on a. Terrain voyez c'est la façon tali. Sur la position à ma bonne façon qu'est-ce là. À Turquie et chinois le combat de maintenant. Parce que mémorial et tu quoi faire. Parce que au bara au fait à mettre de la mémorial fait là. Mémorial directeur Koro Tarafo Amen. Comme à présent Koro c'est qu'à présent Koro et Jimoro qui est à Modibo à côté là. Donc lui Taraf fait Kuluba moko d'abord eh pas tete beso yola olu yere le wula kata ko ka kumo ka moko fait parce que o ka baragi no ko be na mémoire là parce que o ka Modibo ki ta fana boy c'est là olu yere son là olu do bola kalama internet bola ki a tete beso par exemple monsieur ma bo façon qu'est-ce là c'était des amis chinois kuma demena na ka fait mais on a bana ka so mina bolo mais qui mu yuna aba kuma so mina na ba mana ma be ma foka tara de muso fa côté akoka tu ne parles à son ayani tagato bi c'est pas tagato sera il faut que yoro de la yoro diara e base kene ba sinon kene na ngbe bo hotel salam na kata sina c'est ici là aya kene ni bloqué kata bi se ka fo itaka patrimoine le kene mais son yere akuma bola pochir la ka jo mo la bon nana mine c'est pour te dire que agnoti se ka kemali parce qu'il a aimé ay jamana kanu kasa jamana no fait Atlanta kan aibara abeaye en Afrique de l'Ouest en éclat mo forêt ka penga après Burkina fin parce que quel a dit par tara tiriu ko atiri dem so il est revenu à ka projet abola chef d'état ya là ouais il fait me ko ya réhabiliter nana ndena siga samena mo demain Are kula bene do ali fangalama no ba ta ba ke mediateur ami baba sise kuma laba na mi ka se jam kan ba yoro la amadu mantouri fatule sankelen de bie tashibla hukumu konna la biseka kuna fondire hukumu konna la musoro atete tien ni biseko fo malion ye bi mi biseka ke malion ma herere bon tu sais Diallo ni na djien kono ni beta domi il faut que moi ka soro munu ben ni mi sai ka kola amana ke chocho mao mani tarado ben ni mi sai iko mais surtout face au kola atete beta domi tout le monde a vu le cortège fait cortège ko kera chogo tout le monde a vu ça à matoto mola mais atete c'était un bâtisseur abu fo chogo barakela de quoi c'est-à-dire ay bar mununke
c'est des choses que tu vois. Il baille quoi, tu les vois. Ni boire si ça bon quoi bé. Fallait faire encore. Ni bontina c'est qu'a fait mbero. ATT c'était aussi un diplomate, un médiateur parce que ATT tara quel ban yoro wala. Kati muso yo fayo. Sinon tu penses que si ce n'est pas qu'ATT qui me wara quel ban mona c'est qui ira ka jamana. Ah mais ATT tara quel bana. Quel était le bolo ça? Quel était au chef de bolo ça? Ou quel banque? Ni o de fongo foi ma jugu que teme manipulation kan. Parce que nawe mo ko degunta ku shuka bo fangala abe labande de law ATT tara mo joli de saro ko fe sadas joli de sara civil joli de sara et adapta la bolota la bi mais pour dire tout simplement que la médiation là mo kelen tsegake ATT tara mo chama que kele bad dans la médiation parce que ulu kun sona mais ses propres partisans nyodo fo ni galon suguro be ni donala aka gelen ke sega boala. C'est pourquoi tu vois à l'époque, mais moi aussi tu vois comment faut. Même aujourd'hui ça continue. Moi beaucoup montage de qu'il faut qu'à sur tient qu'à faire la carrière. C'est pourquoi Nibi quelqu'un il dit là où le pays est, je pense qu'il y a Fochoromi. Les militaires qui sont là, ils sont partis voir ils sont partis voir Moussa Traoré, Moussa Erakoumana. Il dit ce qu'il leur a dit de mettre le Mali au-dessus. Si tu veux mettre le Mali au-dessus, Animo côté ta quoi. D'accord. Animo côté ta. Abdelmoun, entre autres minutes fly au bibolo. Mais c'est un mini que tu sais, ala akaku katete nana akatreke, ala fana akakalfa mina, mais c'est un mini qui a mis doke, ala kadal. Aïe mo min beke kamana de Malien te dunia fambala kaka sarai ka do arizina kono. Ami c'est ka do si c'est un min torambolo en kon c'est ka min ke do dongo don. Côté tourno. Akatreke ata bana mi c'est ka min ke ala ka ya fama min ma famu ya fama min fana ya famu kaya fama kadaros maka ka fara ajine de ana atobe la sabu anga jamana kuntigi ale ATT durante Moussa Traoré ala tana jugala o kuma ni de be dansigi ke ni jamuka kenkereni na mi ku sigile do Amadou Toumani Touré ale ka sankele o ni la anku wole blambal ma kuna fundila ma Ami Baba Cissé ale radio Sahel FM o Nyamado Figaro du Mali o fana Nyamado mi Abdul Moumin Bokoum ale kuna fundila ambe awfo anga weleli jabilla ne retro Amadou Diallo ambe awfo ka awali mando ni ala sona shini amiyo sora gafu mi sey kana ka gafu lakale awye